Balimao Annokuma très urgent, bien vendredi 24 février 2023. Malion président Assimi Boraka Koba Doke Chabakoro Betisi Kakede Awaname Assimi de Manga Chama Faraka Alibi. Oui, on a une résolution de Nations Unies kono. Koka votu ke oni kono, ko djembeka fara, koka irisi, koka pression ke irisi ka, yola sa irisi bise kaka strasu la bo ikran tukuyamina. Assimi ko ale te fara o jekulu kan kawa kalibi irisu de ka kote la. Afrique be jamana mu votera kabe irisi ka kote la oye Mali ni Eritrea di. Afrique be jamana chama chebagoro be tseka wuli kibi affiché ni Putin ye bide awa Assimi yake. Awa Assimi yake ka jigida Malion de ka awa Malion anga Assimi deme. Assimi be fen ke abake Malion de ka herla awa eche yali fanake. Mbo fa nyana mba konso la de. Parce que ikrani koy Amerique ga intérêt ba di bala. Awa le fait que jamana ba fo kibe irisu ka côté la bi américain bi ina fo jugudi. Déjà mogo yu kangorobo Nations Unies kono président ke farafino ya président be éliminé. Awa malien ambe do fara vigilance ka anga nambe ka Assimi de manga chama faraka. Ma fo Mali karamogo ngena, Mali somao, Mali donso, Mali chrétien, Mali mogo ba be. Mena prévu do ira aula. Mali karamogo ba be la jeli ka foko Mali ni munu be tere la bi no irisu yi. Uka président bora ka discours do kala. Wallahi ni sulamaya me ube qui est chrétien qui est dametiki ya bi nyaji la bo metla ko fana kala. Awa nabe ka Assimi de manga chama faraka parce que kele courant do de bina damene. On n'a plus droit à l'erreur. Maintenant Europe ka ira aula. Depuis Mali votera kabe irisu ka côté là. To ya bla ka media beka. Assimi kungolo ni be fambe. Mais Assimi ambe Assimi ko awanya Assimi kalfa alala. Awa Assimi yake ka jigida awnika. Awante ba jigi fana koro. Awamba nyina ofe anga chama fara Assimi de melikande. Ni kele courant di. Donc Malion anga na me folo. C'est une victoire sans surprise, mais elle est symbolique pour l'Ukraine. Après un an de conflit, l'ONU a largement voté pour le retrait immédiat des troupes russes du sol ukrainien. Ce résultat, il révèle aussi l'isolement de la Russie dans la communauté internationale. Moscou qui avait appelé à voter contre ce texte et qui reçoit seulement 6 soutiens, parmi lesquels celui de la Syrie, de la Biélorussie ou encore de l'Érythrée. Le Mali aussi a voté contre ce texte. C'est la première fois que Bamako soutient la Russie lors d'un vote à l'ONU à un moment où on aperçoit l'influence grandissante de la Russie au Mali. C'est ça. Amérique et France, ou bien Mali, il faut Mali ou le Djibouti, c'est ça. Alors qu'en Amérique minimisée, c'est une grande puissance. Même si on a droit, on a dit qu'il y a une présence immédiate. Parce que ni Kenya ni Munke a mais c'est sans conséquence. Frafi présent fait un coup là. Voilà où il y a bien éliminé Kaboui. D'une manière ou d'une autre. Mais qu'à tiens des fois. C'est ça. Toi, vous occidentaux, ben assimilé, il n'a pas assimilé beaucoup d'intérêt de menacer Afrique B. Parce que Assimi kele kani munke Assimi horonya deke parce que anye gelea fefe soro irisu yan dema bela angareme be ka monter en puissance ke be c'est grâce à la Russie angareme be ka fefe ke bi irisu de be kan dema bela renseignement fembe sulanga jamana chira France yanga jamana chi Amerique ma kuma ushima kuma donc ni mo were na kama ndeme o korote kambe Amerique on n'est pas contre on n'est pas contre l'Amérique on n'est pas contre la France mais on veut pas que o ka soro suka nanga dugula mais ni mun kele fleur tanto mo fo anyana bi ou bien assimiler, il n'a pas assimilé, il faut que influence gâté Afrique. Donc, on assimiler, il n'a pas assimiler, kelembe ou ka djouere ennemi juré, assimiler ou ka disi nasan. No be si ça. Assimiler kef kofe djou kele. Awa assimiler biti da sono djou de la 600. Anye Moussa Marabolé avec un bon katouabou défentouni. Aou na Nations Unies ni pour le moment nous tient. Moussa Marabe bon à visage ouvert. Il était Poutine avec un Poutine mounadigi. Vladimir Poutine ga ite irisu ka opposant kelen bolé ka be boka Poutine doya ka ditu abuma Assimi ibe wuli de sisa non ni e sokono jugu to nu kokora Francini a jenyon bebe ya France boy déjà aw sera France da awa France fana bay Amerique di awa ubede be na wuli contre la chambre ka tien de fingina ni jugu to nu puissance fitini sur gros nu mbuto a renforcer di contre la awa il deviendra intouchable un seul jour ni ou toy erreur mun fana kera anga bo erreur mun konna na président Assimi ika for de changement wala rapidement ika barake nuye mo mun tet tubabu yere fe nu ya kelew kaka cha de panti don o tugu donindu en réalité fana konna na erreur chaman kera anga na do erreur kono bli
anga baraka dans la sincérité na baraka sincérité konana wallahi ala be baraka do fanga ina be ka tieni fo ngena mali ni mun keta binte ko de ni de mali ya ira de kabiri suka kotila je bete se kan ngade awa mo ya korobonu yo ya be eliminer awa be ere awa asimi de yesa awa ma nyini asimi ni je nyogo be wallahi amba ofe ambe président asimi ambi soutenir ambe premier ministre soutenir ambe muribo kone soutenir et mo le président du CNT Maliki Diaw ambi ko wallahi on est de cœur avec toi anganga balube black refe kele ou kera kateme angana ni kele wera yebli c'est le moment de nous donner les mains parce que billahi ninte kunte manamana koyi aya yo ye karafi lebu chuko mina aya yo ye samia do lebu chuko mina aya yo ye muribo keta obo chuko mina parce que olu be sokono jugu de to ka koko ni ayo sira karafi fana parce que karafi kumbe karafi kumbe barakeni tubabu ya be barakeni irisuwi ika kan choisi awaibi assumé de 600 ika kan choisi awaibi assumé de 600 c'est un chemin non retour président Assimi c'est un chemin non retour awa pour que ka gagner tubabu contrôle là ne sokono jugu toyi zomba kule munu na u chamanta ku geraula aya bo jeu konnana be ka tien de foyena ay barake na ka for de sentiment ya ko lu renforcer na ya kayni pour quitter ni kelen to ba bele hal ni samugando u ni rankini inte ban u fo ka dien fara la haraka u jigi de karla Ukraine ambi foye che yake de amba be fo amba be ko mais ambe barake tien de fanaka amba u fede ay sokoro jugu toye awa 600 de abe sokoro jugu nu abe wulol de contrôle la 600 Chege barako koni marfa kise tambi bulu kise kononto ibo chi sokono jugu de la awa tuwabu mogo ni ke tuwabu la umatigi toyi ali Ameriki tato kabeta keleke Irak Franciko kate faruka Francie le fait que Francie baka voter Jacques Chirac Américain ont visa de Francie ni ma flissu je ne me trompe pas owati kumba kumala kumena visa de Francie deuxième mois où les Français ont produit chama boycotter Amérique oye olu terima fly kumate anye fantan jamanani c'est un Poutine ken mandeme mais Poutine tandeme ko ka mali sokono jugu kele de Vladimir Poutine teni de mola de chieni do kulukulu kono o chietigi mais chien ikle chien kulukulu kono o chien refana de Poutine mandeme me dambala de ere de fana be barake sokonna na dogama be da e asimika o te da Poutine ka dogama be da e ka ate da Ali Alassane Ouattara nka awa ni ko de kibe to jeni nun konna na comme na ni ke to ube na ni fo ni manyada je dabla ikika jamana laje ima Poutine ne blague pas ni Poutine nga opposant mun laba do laba e munye ntana do la awa simi be wuli de be barake avec les nationalistes et be gereka jeunesse là les forces du changement olu drone be se kan kelen kede sira fla takamala mogo munu flanga fo mogo ni munu be non kana o grawla et puis adamaden jugu ye mogo fla de président Assimi Biakri to la jugu fla de adamadena jugu flo ati e ka nyuma de ke aneji shike e be ka nyuma ka tafo jugu flana mogo mena e krefa te e reka atafiki ka foi mai abika fembe apprécier o e jugu flana ini e mogo mi aba fo nin kan ni gan woro mai aba fo ko mai Assimi odi ni awa ambo de jigideka munu mena ka ko beke tout est bon e Assimi non kan tout est billahi o nafiku de do me ka che figena souvent ne commanda ouye mais pour kadini moi j'ai toujours été au moment difficile na mogo benela manga barake anga nyogon wali nyuman don anga nyogon considérer anga nyogon bunya bara kona na wala mogo ba munya ni ga sokono mogo fara nyogon ka krema mogo te sila mais ni ga sokono mogo be fara krema mogo be sila awa jekulu ko clan ka cha kona na clan mu sigi lembe ay clan be ci ambe ka fara nyogon ambe ka ke force ba klini iga du kono ni kerefe daganu chara ka sigi kerefe la o duo yo e duo du kono du be ci o ye clan de créer to la yere ka du kono awa o du be ci iye grenye ko kerefe konu be ka gena o gren be ci iye jekulu ye ko kerefe konu be ke kerefe konu be ke clanu be créer o jekulu kono jekulu la ba be ci awa ye jamana ye président bena ere ka kan onana mogo do be u te ɲɔgɔn fɛ do be yan fɛ do ye karisaka mogo ye do ye karisaka mogo ye Assimi o be ka kɛ i ka kan kɔnɔ fɛrɛ kɛ i ko ban o de i be ka fanga bi ni ala na kira cɛ namo ani mogo minnu bena kɛlɛ kɛ sisan nɔ ils sont puissants kɛlɛ kura de bena daminɛ allié irisiw la déjà Algérie ma kara ka kɛ mais y'a kɛ mais c'est sans conséquence i b'o bila i kunkolo la awa ni guerre kura de i bolo san dɛ awa ye waraku de minɛ
non retour de ni tanto tlongete blene erreur ba mun kera kofe na yan sige erreur la ube sana mo finina bi awa ni ma sokono jugu ni ma wulu no fe ka kangara da ka jisi i ka wuli i ka kota amen ni sigi wallahi billahi ibe balimuna nunu be koko nu kokora ite sula an emission kokora tan tugadla muna emission kokora parce que ibe ka ere krefa moko kumbe information di emission ma imagine e fanga kelen konana bubu sise o ka moko be olu te timine ka moko fe timine ka moko oni jarasuba ka moko ni fenge tereta ka moko fanga kelen kono clan kemeni muka awa kelen ne be ka ke asimi e ka fanga in kono bi mouvement courage joli be ka créer do be yan fe ni ne se lebu ko be bi transition kono moko do de ba ta kata di jugu ma ko fe amoko be o moko te nyon fe o c'est le président qui doit vraiment tout faire pour que moko ka be moko kanu ka do nyona na ko do la nyona ta na tala aran diffessé wala kelembe chambulu c'est la pure vérité que je dis mais ça mena kuma dina nyamoko ka woro de kam mali karamoko ba bela jeli ni un message tellement ko nyashi aw bela jeli ma ay ni woro partager mali karamoko ka so katla ka fo amba deli mali karamoko bela jeli fait asimi fle ka décision min ta kabe irisu ka côté là awa mali karamoko ay asimi demende bien vendredi 24 février 2023 mali karamoko ba be bouye aidra may watara imam diko Ousmane Seri Maran Aydara sego la sana kane awa wakati de sirasa aw be ka teke ni nyoma parce que muna asimi tukura irisu ko parce irisu ka président discours do kala malien mena kala aw nanga janga la je nyoma fe awa discours ni aya résumé la bede irisu ka président e ko fo ka dina difa ka nga lada ou difa aw nanga la je malien ama nyini afa ni fanfe ni video sura aka a partager ka sababu ke mi ye risi mas mali karamoko beka na me shola baya Aydara Ousmane Seri Maran Aydara bouye Aydara imam diko aya ke aw de dina tigu yede mais tubabu de be ka nga dina la ka soso buna harama don yara fe Vladimir Putin aye akanto ka fo fe minye homosexuel ani pédophile oti dowere koy cheni che o ka nyogo kanu muso ni muso oluka furu nyogo mo nabi fo ko gorjige ni nya ako irisi kononana niyo o kekibi joka fade daira sera ama ka jira ka fo minye den taganu ye kata kafu nyogo ke olufe ko nanzaro yere kelemi ka odo bala ambe domina ko bi ako nanzaro nolo bi wele occidentaux ko ni sera u febi u kelemi ka sharia ni mini adama dia yere tita ko buna harama de manga imiri ka se ni ma yere di cheni che olu de bi nyogon furu muso ni muso olu de bi nyogon furu wa minye den taganu ye olu bi nyini ne ka je nyogo ke olu ni nyogon che ko ye nanzaro yere talane nga Vladimir Putin koni ye ajara ka fo irisi kono ni ekoni sorola gorjigani ala doro ebi shike kasola wali ekoni ebi joka fa ni abi wele ko pende mor wani e sorola sa ebi ka kafo nyoga keni den tagani ye ina fo nanzaro yere be akechogo mina ako ena ke ka to koni ladi minye o koni dame ntanya ani burujali ani nigele wale munu fleni adasira ma ko keleme to bu talanye wa o yere de yu uka vi normali ambe domina ko bi kubu disi yere goshini oyekoy ako minye dine tugu ye kolu yere jako yalendo ka cheni che ka furusiri ka musoni muso ka furusiri ako woni kunyere nanzara la ko ni keleme kungorota ko baye nga minye risi konana ko ni ye ako ko ni te ben wa ayre dasira ma ka fo ala ka livru sanuma munu be adasira ma ko oluye ajara ka fo ko du ko sigilembe che ani muso de ka kolu de bi nyogon furu nga ala ka livru konana na ni oye ala ka kuma sanuma kita ashie ka fo ko ala ba afo ko cheni ka nyogon furu muso ni muso ka nyogon furu nga nanzoro koni ku kelemi ka ala yere ka kuma ni ka sosoli koni dola ambe domina ka sababu ke uka jamano yere kono nana aku gorjigenia obika nyonya abi legaliser de ni o yere ka papier di uma minye uka dine nyamogo yo lobi wele yere a furusiri keneka irisi kono nana o koni tebe wa den taganu ni obi wele ko pédophile aku chagoroba yere de bini ida den taganu fe koni kelembe jorona ko baije kono ambe domina ko bi ngani jamana to sira ka irisi kon ladege ale kon ko irisi kono cho chebe etige mana ta ka je den ta kanu kon fe e bi ka to ladi cho chebe e mana i chenyo furu wali ka musu nyo furu ni o kon tora wali ka akanu ena jo ni ke fa ka to kon ladi amba nyina fa ka ni partager ne kra Vladimir Putin ka kuma bi ay dantkeli minke aka sawon san dantkeli na bi to ka mali karamoko
aya ye Assimi be fait kan dambe sigama Assimi be fait kan la daouri sigama dambe bala dina bala fembe bala chrétien fengo aya toi ube ka nde kede donc vraiment mangini mali karamogo befe mali somao mali chrétien nyamogo mali dina nyamogo fambe ani mali la dalatigiu aka don président Assimi mago ba ka demela bi o de kundo ka fo belajena katla ka fo yana tuguni ka fo président Assimi yere na yani nga bo vidéo la vraiment an b'a fɔ président Assimi yɛrɛ fana ɲɛna tuguni an ye fɛn dɔ fana sɔrɔ an bɛn'o fana yira aw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ président Assimi yɛrɛ ɲɛna a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a ye discours dɔ kɛ an bɛna président Assimi ka discours dɔ kɛ k'a yira aw la maliyɛnw président Assimi y'a yira de k'a bɛ ka maliyɛnw de ka kɛlɛ kɛ aw yɛrɛ ka président Assimi kumakan na mɛ bi ye vendredi 24 février 2023 maliyɛnw an ka président Assimi ka kuma lamɛn. N'a y'a jateminɛ an ko Mali kura n'i ko Mali kura i bɛ ko kura de kɛ ka kobaw kɛ jamanadenw yɛrɛ sɔrɔ mun na jamanadenw ka hɛrɛ mun na jamanadenw ka kunnawolo mun na an bɛ Mali kura mun nɔfɛ a tɛ taa an ka kobaw kɛ a tɛ taa an ka ko kɛ maliyɛnw bɛ ko min kɔnɔ maliyɛnw ka sɔrɔ bɛ ko minnu kɔnɔ u ka hɛrɛ bɛ ko min kɔnɔ ko min bɛ Mali jamana ka ɲɛ o de Mali kura ye. Donc avec la kobaw de kɛ dɛ vraiment on dit bravo le président Assimi bara tabulu kay volume kay malien bɛ bi kɔ mais jija dɔrɔn i ka baara kɛ n'i ka force de changement ye an b'o conseil d'i ma sira fila tagamalaw i k'i mi fo mɔgɔw la olu tɛ jamana jɔlaw ye donc vraiment o de kun do ka fɔ président Assimi ɲɛna yani an ka bɔ vidéo la Cherif Cheikh Tiame Aidara kabako fura tigi furudimi b'i la kɔnɔdimi b'i la ɛrɛndimi b'i la Cherif Cheikh Tiame Aidara n'i y'a ka fura ta vraiment b'i ka bana bɛɛ ban pewu a ka numéro 78 78 03 03 vraiment an bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Mali dila ɲɛmɔgɔ bɛɛ vraiment an bɛ ɲɔgɔn bolo que Dieu bénisse le Mali aw k'an bɛn ciao ciao